أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين سيدنا محمد وعلى آله ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته أبدا شريف لا تيفي لا جبغو ملكونا ملكو كان فوليني ولي ماندو وي أوديتي أو من سولينو شريف لا تيفي لا وقتي بلا جلنا بي أغا واجلي كني أمبي كاتي كوكو أنكرا مغو أنا نيمغو أستاذ الفاضل أحمد جالو على دينيه على مهننا أني الإسلام سو بلا جلنا ukatile binani sarakabo wajuli kene jamiyatu ansardini tonde munu siyoro benino katini alamini bela jelina u bela jelin farla nyonga ka wajuli kene belebele si ningo ke hinanyini ka nyeshi alislam shu bela jelima kerengerela ankara mogo node Ustaz Fadil Ahmed Jallo ale denye o hukum konnala bare bela jelin kera février kalo samba flani mugani woro konnala kati koko wajulin kene kan anga karamogoba chaman kumbe ani anga maba wero bara nundona ni folikan tanugani wale nyimandon kawnyi fe mi sorolula anga je anga nyama do lufe bela foka bakada an won do ko ala shunura ala ya fakuma ala ko taro sumaya kan yana da do makono abtobanga sababu mawlusa sino machamande do ne do kanyesi pamaka tonuma ni soja kene batte me ala barka da kene du sababu nya ko na islam so ila ta ni limen yaje amadu jallu limen yami bala ni ko kaddo ko min nara na ka dam ko ka katla ki ye aye to la dosi le mama do aka foila we ala ka la tigawde donc ami ala fo ka barka da mani ala fe an sabdini suzen mi me katia atibarawa utawala neka kumange mandoye fewrete yu wasado nezo neka kumanote chikorobo bi kamfulike na boka bela jelena mima una tosoro okana tatosoro ama fuli bisile na boka kile na bela jelena ana na herela la kansi herela alhamdulillah inafo anga bisili apni femi akadugu mwashira nodi andinge flava bini kalutuneni ambayini alafe ala ka hinɛ denmisɛnnin ninnu na ala k'u ka funanŋɛni si ala ka fale arijinɛ la o bɛɛ kɔfɛ an bɛ karamɔgɔ n'a ka denbaya fo ne ko ten ko karamɔgɔ nɔfɛtugu a bɛ fɛn min se jɔn ma ala de b'a hakɛ dɔn denmisɛnnin ninnu fatura kutu wagati min na a bɛ min da denmansa dusukun kan ala de b'a dɔn ni nimɛnɛya tɛ a kɛ man di kelen filanan ye jumɛn ye o de ye den ninnu fatulen kɔfɛ u masa ninnu u ye nimɛnɛya min sɔrɔ kɔfɛ ni karamɔgɔtigiw tɛ a tɛ kɛ filanan ye jumɛn ye mɛlɛkɛni fitininw de don ninnu ka saya kɛra cogo min na a n'u ka sudo kɛra cogo min na a ma dogo kati yan nɔ baliku tɛ ni ɲɔgɔnna sɔrɔ ala sɔnna k'o nɔgɔya ni funankɛni ninnu ye n'u bangebagaw ka sirifu kɔntigiw ye an bɛ karamɔgɔ n'a ka denbaya fo u ye min kɛ anw ye denmisɛnnin ninnu ka saya la o bela jelen tɛmɛnen kɔfɛ ka bɛ an karamɔgɔ Ustaz Fadil Adam Nuhu Jawara ale bilasirali belebele kɛ kɛnɛ kan fɛn min sɔrɔla a ka bilasirali ninnu na an ka jɛ an k'olu seereya ɲɔgɔn fɛ an sigira kati kɔnɔ yan ka bɛn février kalo tile 8 san 2026 Shaban kalo kono alakira boli makan kata Madina san 1000 san 400 san 447 kati ya shuina an sigilen do jamiyatu ansardini ka sigila
an karamɔgɔw bi yan an b'u fo Imam Jara ani a baarakɛɲɔgɔnw Kamafili Jalo ani a baarakɛɲɔgɔnw Kati karamɔgɔw bɛɛ lajɛlen u duhu sira fɛ an b'u fo k'u waleɲuman dɔn ko Ala ka hɛrɛ k'an n'u ye an ka telesirifila ɲɛmɔgɔyaso u b'an bolo yan Ibrahima Kulibali Ibe Ismail Traoré an b'u fo u yɛrɛ ka kɛnɛ kɔnɔ Ala ka hɛrɛ k'an n'u ye k'an ka maakɔrɔw fo k'u waleɲuman dɔn jango olu minnu bɔra ka kuma su in na o mɔden ka kɛnɛ kan an b'u fo k'u waleɲuman dɔn k'an karamɔgɔ fo Ustaz Amadu Jallo Alhaji an b'a fo doni min a ɲɛsina a ma an bɛɛ lajɛlen de bi jɛ k'a ta ɲɔgɔn fɛ wa an bɛɛ jɛra k'a ta ɲɔgɔn fɛ bilayɔrɔ sɔrɔla a la silamɛ ka ko bɛɛ hɛrɛ Ansaru an b'aw fo k'aw waleɲuman dɔn su in na an n'aw balimakɛ don Alhaji Adam Nuhu Jawara Sirifi Garibu do a Seyidu Sharif Usman Madan Haidara ka Garibu la fitinin dɔ do min sigiyɔrɔ bɛnnen do Bamakɔ Dumanzana Golfu ma ka sigi yan su in na Kati kɔnɔ hinɛ ɲini dugawu don sarakati bɔ miiri ni taasi kɛnɛ kɔnɔ Jamiyatu Ansarudin n b'aw fo k'aw waleɲuman dɔn aw ka mɔgɔya jigitugu la n b'aw fo aw ka diinɛ baarali la Ansaru ka dugawu k'aw ye ka dugawu ɲini aw fɛ nin ye jɛkulu ye jɛkulu min a ka sanu sabu a denw bɛ ɲuman de kɛ nin ye jɛkulu ye jɛkulu min a barikalen do sabu jɛkulu denw barikalen do Ansaru jija do cɛsiri do dayɔrɔ ɲini do Ansaruya bonya do karama do n'i ye i yɛrɛ ye k'i Ansarudini tɔnden ye Ala fo Ala de nɛɛmana i kan k'i kɔ disi fɛrɛ jɛkulu ye su in na ni Ansaru ye nin kɛnɛ sigi a b'u ka kɔnɔnajɛya ko fɔ a b'u ka ŋaniya ɲumanya ko fɔ a b'u ka layidutigiya ko fɔ an bi an fa fo k'an karamɔgɔ fo k'an ɲɛ jɔyɔrɔ fo k'an tɛgɛ minɛbaa fo k'an kɔsɛmɛyɔrɔ fo Alahu Taala ka dabɔn kama Alahu Taala ka laɲini Alahu Taala ka kɛrɛnkɛrɛnnen sibgatallahi Alahu Taala ka gala a Seyidu Sharif Usman Madan Haidara an bɛ dugawu k'a ye ka dugawu ɲini a fɛ ko Ala ka hɛrɛ k'an n'aw ye o la an bɛ lajarabi min minɛn kɔnɔ lajarabi Ala k'a ta fanga da an ma an denkɛ minnu minɛna an na Sirabakan kasara fɛ Bamadani Jallo ka fara a terikɛ kan Ibrahim Kulibali Ala ka latigɛ bolila olu minnu kan ni an filɛ o tile 40 sigi la nin bɛ mɔgɔ bɔ wajuli fɛn ye saya n'a nasiraw do man lam yamutu bi sayf mata bi dunihi Sayyidina Ali kote ni bamburu ma kɛ ka maa min gosi i bi sa sacogo wɛrɛ la ta'addadatil asbabu lawla al mautu wahida saya sababu de cayara sinon saya yɛrɛ ye cogo kelen dɔrɔn de do foyi tɛ fɔ a si kɔfɛ a sara kɔ o la masaw nin ye lajarabiba ye lajarabi min Ala y'a ɲɛsin an ma
ala sɔnna ka taa yɔrɔ di an ma a la naam Alhaji Amadu Jallo naam an baarakɛɲɔgɔn don an ɲɛmɔgɔ don ni ko y'ale sɔrɔ aha o ye telesirifila bɛɛ sɔrɔ wallahi o ye jamiyatu ansardini bɛɛ sɔrɔ siga t'a la nin ye an bɛɛ kungo ye odo o de kama ansaru bɛɛ jɛra k'a ta tacogo kelen na a don naam a ma dɔn tiɲɛ ko Jallo kelen kungo don wallahi sirifila du naam an fa n'an karamɔgɔ tiɲɛ a yɛrɛ taamana ka na hakilisigi tɔ bonya an bolo kɛra awara nin ye kobaw dɔ ye wallahi silamɛ ni ko y'i sɔrɔ i b'a silamɛya kɛ siga t'a la maa tere tɛ nin ye dɛ abada woloden saya naam a ka jugu wallahi a ka kuna tiɲɛ jango nin kɛcogo in na wallahi awara skay o la i b'a dɔn ko saya kɔrɔ tɛ sariti ye wala bana tɛ sariti ye waati se don siga t'a la fewu ni min ka waati sera naam k'i to lahalaya min kɔnɔ i b'a jaabi ten odo bɛɛ ti kɔrɔ ka sa abada bɛɛ ti bana ka sa ayi an bɛɛ bɛ ka si min d'an yɛrɛ ma nata bolo don bɛɛ t'i ta sɔrɔ wallahi odo sɔɔni dɔrɔn u naam b'an bɛɛ tila tila kaburudenw ni ɲɔgɔn cɛ hali an tɛ da kaburudenw kelen na skay kefa bil mauti wa iza saya wasara wajuli ye siga t'a la aha saya wasara wajuli ye dɛ wallahi n'i ye nin funankɛni ninnu lajɛ naam masaw kun jigi danbɛ ninnu kan tiɲɛ ko ninnu bɛna an da ha an de ka n'an biri dingɛ kɔnɔ k'olu da tiɲɛ nin bɛ mɔgɔ miiri ko dɔw sirilen b'i dusukun na i kan ka sabali siga t'a la nin don kati ŋunana an balimamuso bɔra k'a fɔ yan naam maakɔrɔba dɔw ma ni jama sɔrɔ tiɲɛ don wallahi n'i ye sifinkulu lajɛ a don aha vraiment u ye jɛɲɔgɔnya nege don mɔgɔ la tiɲɛ don wallahi o kɛra u ye teriya nege don mɔgɔ la siga t'a la maa teri sa don naam i ti sa a don kuma dɔ la nka i bɛ hujunu denmisɛnw y'u ka hujunu yira siga t'a la a kɛra walahi a don naam ko in fora ne yɛrɛ la janaja in kelen kɔrɔ kɔ n ye denmisɛn ye n y'a a taama ɲɔgɔnw ye a baarakɛ ɲɔgɔnw ye u ye mouvement min kɛ aha ka tila ka saranganali da an ma tiɲɛ k'u bɛ taa tɔkɔlen dɔ fana ka janaza la siga t'a la a kɛra ten fewu nin de ye diɲɛ dɛ odo denmisɛn ninnu dugawu bɛ k'u ye siga t'a la fewu san 17 aha a bɛ fɔ sariya ka minɛn min kɔnɔ ko sariya ka mɔgɔ juger naam u ma bila o kɔnɔ ayi ɔ ni maninfin dun ye wele jaabi ka sɔrɔ i ma balikuya naam o ye alijinɛ kɔnɔ ko ye siga t'a la odo an den ninnu kɔni u taara aha an bɛ ka min ɲini o ye alijinɛ ye siga t'a la odo an den ninnu donna o kɔnɔ ka ban siga t'a la fewu an t'an jija naam an yɛrɛ ka don wallahi sabu saya tɛ farali ye abada an bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ alijinɛ kɔnɔ ni ala sɔnna ma inshallah farali yɛrɛ ye jumɛn ye naam an den ninnu ka alijinɛ sɔrɔ aha anw ma alijinɛ sɔrɔ skay o de ye farali ye allahu akbar baraki maa kan k'i miiri aha k'i yɛrɛ taasi nin ko ninnu na olu to yen maa kan k'i miiri k'i yɛrɛ taasi nin ko ninnu na naam saya bɛ kɛ dɛ tiɲɛ don ko law itala'atum ala al-ghaibi laktartum al-waqi'a naam ko minnu dogolen don aha n'aw bɔra dɔw kalama naam min kɛra actualité la sisan a b'o choisi tiɲɛ tiɲɛ don
abo swazira sikatala wa be wajibiya haklima kan naam baliku kan silame kan ni ko yi soro e ka di alama sikatala few sabu masayne kalena naam wala nabluwannakum bi shay'in min al-kawfi wal ju'i wa naqsin min al-amwali wal anfusi was samarati fabashshiri as-sabirin allazina idha asabatuhum musiba qalu inna lillahi wa inna ilayhi raji'un Allahu akbar ulaika alayhim salawatun min rabbihim wa rahmatun wa ulaika humul muhtadun. Allahu akbar Masakoti naam akalena kombawla jarabi mi aw korobo naam mbawtese ni fendo yi tiens kabini kungo gelena Allahu akbar mbawla jarabi ni siranye ko yi naam mbi awla jarabi ni nafulu kasarai sikatala mbi awla jarabi ni niw minaliye Allahu akbar ijanye ma ijanye de ijanye furumuso ijanye che akelenga nyongo famu kuma mina ala de be kele mine tiens idaga wuliteri naam ika kalande sebe aha ala ko mbawla jarabidi ni amineli Allahu akbar ko nga ko ka sabali jon fode tiens ko ku nisonja munum be na masiba usoro Allahu akbar ubadi alama ka fo an bora ala yoro mi minele flana ni o fene bora ala yoro sikay an bela jeli be sigi alama ala ko ko ka ni fo bogo fo tiens aka kuna de Allahu nga silame be bla yoro soro la tiens mba jigiya ndalen koro ko ala naam Amadou Diallo Adama Koulibaly u ye bila yɔrɔ sɔrɔ nin na ka da u yɛrɛ lamɔ cogo kan naam ma dɔw ma den sɔrɔ dɛ tiens olu b'o lajarabi minɛn kɔnɔ aw y'a sɔrɔ k'a balo ka fini sa ye k'a don kalan na aw yɛrɛ bolo kumana min na k'a sera aw ta waati ye tiens ala nana minɛ sikay est-ce que nin fɔlɔla aw la wa abada n'i ye kira lajɛ Muhamadu Mustafa ale min y'an ka dungare ye aha sikay ala y'a d'a ma den 7 naam a yɛrɛ bolo ye 6 su don Allahu akbar Muhamadu Mustafa Allahi sallallahu alayhi wa sallam lajarabi n'i y'i ka lajarabi lajɛ n'i ye kira lajɛ naam i bɛ sabali sikatala n'i ye kira mɔden lajɛ aha a Seyidu Sharif Usman Madani Haidara Allahi haydara ale yɛrɛ bolo y'a den 7 de su don tiens o de kama a bɔra ya bani don naam a ko Jalo ma k'a ka sabali aha Jalo filɛ minɛn min kɔnɔ nin ye sisan naam ale tɛmɛna o minɛn kɔnɔ ale b'a dɔn Jalo bɛ niveau min na sisan kera a mais a wajibiyalen don Jalo k'a ka sabali o tiens sabu naam Jalo dara kira min na Muhamadu don a lajarabira ni nin ye libal do Jalo tugura karamɔgɔ min kɔ Muhamadu mɔden don sikatala a lajarabira ni nin ye Allahi an jigi kan ɲi an dalen don a la aha Amadu Jalo naam a ye bilayɔrɔ sɔrɔ nin ko in na sikatala few nka ɲɛ bɛ ji bɔ dɛ al-aynu tadma'u wal qalbu tahzanu sikay ɲɛ bɛ ji bɔ libal do o tɛ ban dɛ ahi dusukun bɛ hujunu Allahu akbar fo ka t'i yɛrɛ fatu don min na nin ko ninnu bɛ to ka n'i ɲɛ kɔrɔ tuma dɔ la i b'i den ka ji bɔ sikatala i ɲɛ bɛ ji bɔ i b'i den ka jɔsi Allahu akbar o tɛ ban dɛ abada o tɛ limaniya ntanya ye dɛ Allahi halisa i ma limaniya wa non limaniya yɛrɛ de bɛ adamaden obligé o la ji ka to ka bɔ i ɲɛ la ni miiri la sikatala few o ye limaniya yɛrɛ de ye naam ɲɛji ma ɲi su ma non ɲɛji tɛ foyi kɛ su la abada kumalankolon fɔ de ma ɲi e fɔbaga ma sinon o tɛ foyi kɛ su yɛrɛ la sikatala e min ye kumalankolon fɔ n ta tiɲɛ na ala hali kun ka nin kɛ ne yɛrɛ la o ye kɔlɔlɔ ye ka se e de ma
nka silamɛ b'i ka ko silamɛya kɛ de ko kura tɛ nin ye dɛ Jalo yɛrɛ surantigi don kuranɛ durusila don ni aya fɔra kuranɛ kɔnɔ k'o bɛ sabali ko fɔ o b'ale yɛrɛ kunkolo la sa dɛ Ala ko ka sabali jɔnw fo wa Ala ko k'ale faralen bɛ sabali jɔnw kan minnu bɛ sabali masiba na waati degun na waati nin ye ko gɛlɛnw dɔ ye koyi denkɛ selen kamalenya daminɛ waati ma banama sɔrɔ k'a fatu k'i bɛ k'a furakɛ fo sirabakan kasara a n'a teri a taara teri min wele n taama ɲɔgɔn ye na an ka taa an ka ci la teri yɛrɛ min fari fagalen don k'ale tɛna se ka taa nka dugaden don a ba kuma n'a fɛ k'a ka wuli ka tɛmɛ a terikɛ nɔfɛ a ye ba kumakan lamɛn ka bɔ nin de ye diɲɛ dɛ aw mana kɛ yɔrɔ yɔrɔ saya b'aw sɔrɔ aynama takunu yudrikukumul mautu walau kuntum fi burujin mushayyada masa ko ten dɛ aw mana kɛ yɔrɔ o yɔrɔ la saya bi aw idiraku hali n'aw sɔrɔla aw don bɛ karanga de kɔnɔ karanga minnu ka gɛlɛn n'a kɛ mɛ bilenden ye ni min ka waati sera mɛlɛkɛ mautu bɛ don k'o ta o bɛɛ lajɛlen tɛmɛnen kɔfɛ ka bɔ yen an fa an'an karamɔgɔ Ashad Sharif Osman Madan Haidara ale denkɛ n'o de ye Sharif Ibrahim Haidara ale bisimilala kɛnɛ kan ni kana dɔ fara kɛnɛ bonya ni a nɔrɔ ni a daraja kan bisimilaliw bannen kɔfɛ folikan ni tanukan ni waleɲumandɔn kan olu caman kɛra fɛn min sɔrɔla olu la an ka jɛ an ka ɲɛmadaw fɛ baara in bɛna na kun cɛ ni an karamɔgɔ Ala tɛ kojugu kɛ mɔgɔ la Ala mana min kɛ o de ka ɲi donc famille Jalo bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la k'an jɔ dakuruɲɛ kelen ka foli lase famille Jalo bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la ka foli lase Katibugu sous-section a comité 13 tɔnden bɛɛ tɔgɔ la ka foli lase Kati section tɔgɔ la ka foli lase coordination tɔgɔ la an ka foli bɛɛ lajɛlen ye an bamuso n'o ye Amadu Ali Jalo bamuso a b'an yɛrɛ fɛ kɛnɛ kɔnɔ yan nɔ an ka foli b'a ye kosɛbɛ ni musokɔrɔba in Ala b'a dɔn Ala mɔgɔ don a bɛ min kɛ anw yɛrɛ ye an minnu ye Jalo jɛɲɔgɔn ye an tɛ se k'a lakale anw de kan k'ale wele k'a fɔ anw de kan k'ale dugawu ɲini ale fɛ juma o juma ni musokɔrɔba in bɛ anw de wele ka dugawu kɛ anw ye ka sɔrɔ anw de kan k'ale wele diɲɛ ma don o don ka dugawu ɲini a fɛ an bamuso sigilen bɛ kɛnɛ kan an ka foli b'a ye sija ni kɛnɛya bɛ Ala bolo hali bi Ala k'o di a ma Ala ka laɲiniw bɛɛ lajɛlen sabati an bɛ Amadu Jalo min ka kɛnɛ kan an bɛ an yɛrɛ ka kɛnɛ kan an ka foli bɛ sirifu bɛɛ lajɛlen ye ni mɔgɔ min ye a Seydi Sharif Usman Madani Haidara ni ye ale sɔrɔ karamɔgɔ ye i wasara ni ye an baw sɔrɔ ba ye i wasara ni ye a denw sɔrɔ karamɔgɔ ye i wasara dentigiya la ni banni kɛra don min na le 1er janvier 2026 mɔgɔ fɔlɔ min y'an sɔrɔ kɛnɛ kan o kɛra an karamɔgɔ Badara Ali Usman Haidara a yɛrɛ y'a ka mobili boli ka bɔ Bankɔni na a yɛrɛ de tun bɛ ka mobili boli ka n'an sɔrɔ Kati yan 7 heures o ye Badara sɔrɔ an fɛ Kati yan ka tila a n'a borola hɛrɛ o tɛmɛnen kɔfɛ juma bɛ jigin wagati min na an karamɔgɔ a Seydi Sharif Usman Madani Haidara a n'an baw caman ani an dɔgɔw ni an kɔrɔw ka na kɛ ka kɛnɛ fa tewu wallahi an tun ma sigi n'a ye fiyewu ko karamɔgɔ bɛ se ka na nin kɛnɛ in kan nin cogo in na tan mais karamɔgɔ y'a fɔ an ye a ko ale m'a dɔn joona k'a fɔ ko jaraja kan ka bɛn juma ma sinon ale yɛrɛ tun bɛ na an b'a dɔn karamɔgɔ bɛ na an tun b'a laɲini fiyewu karamɔgɔ ka na nin kɛnɛ in kan sabu Badara nana o ye an wasa o m'a bɔ Sherif Ahmed Jani Haidara a ka sotigiw olu bɛɛ nana kɛnɛ kan an wasara quoi wallahi ni Ala cɛ an wasara sabu karamɔgɔ y'a jira anw na k'a fɔ a den ye Jalo ye a den ye anw ye ka su k'u ka dugu jɛ o ye anw wasa wa kuma dɔrɔn tɛ yɛrɛ ka tila k'a ye a kɛwale la donc vraiment kuma foyi tɛ an bolo ka famille Sherifula bɛɛ lajɛlen fo u ka kɛwale la
u y'a yira na k'a fɔ u den ye anw ye u den ye Amadu Jalo ye Ala k'u sara Ala k'u sara an b'a ɲini Ala fɛ sijan ni kɛnɛya laban kuma bɛ Ala bolo Ala k'o di karamɔgɔ n'a bɔnna bɛɛ lajɛlen ma u bɛ siran fɛn fɛn ye diɲɛ na Ala k'u kisi aw ma u bɛ fɛn fɛn ɲini hɛrɛ la Ala k'a di u ma surɔ Sherifu ye an karamɔgɔ Amadu Jalo wele k'a fɔ ni Ala sɔnna ma Iba bɛ na bi su in na ka na dugawu k'an ye an karamɔgɔ Iba Haidara DGP a sigilen filɛ kɛnɛ kan yan an b'a dɔn olu bɛ sɛgɛn min kɛ u bɔra tournée mun na sisan Ala b'a dɔn mais o n'a tɔɔrɔ bɛɛ u filɛ kɛnɛ kan yan bi su in na tuguni Sherifu an ka foli b'a ye an ka dugawu b'a ye Ala k'aw kisi k'aw tanga Ala k'aw kisi k'aw tanga Ala ka jamana basigi Sherifu bonya kama sɔli Ala Rasul an bɛ yafa ni bɛɛ lajɛlen fɛ. Ne ni Jalo jɛra bi tɛ ne bɛ n yɛrɛ kungo la n bɛ den kungo la donc bɛɛ b'a dɔn Amsar Jɔda ye min ye Mali la o ma se fɔ la an ye baaraw caman kɛ ɲɔgɔn fɛ nin tɛ n siɲɛ fɔlɔ ye n ye siɲɛ camanw kɛ Wajulu la donc Amsari bi tiɲɛ yɛrɛ la ne wasara n wasara fɔ ka tɛmɛ a dan kan a bɛ fɔ ko saya man jugu ni fɛn t'i kɔ o de ka jugu donc ni mɔgɔbaw ye ɲɔgɔn sɔrɔ yan nin bɛɛ ye mɔgɔbaw de ye bi ne bɛ se k'a fɔ tiɲɛ yɛrɛ la ne jigi sigira ni n ko n bɛ kuma vraiment kasi nege bɛ minɛ parce que banbagatɔ yɛrɛ a bɔra ne fɛ a tɛ une semaine bɔ donc ni nin kɛra a kuma ka bɔ hakili ma o de bɛ fɔ ko sifinnaka tɛ mɔgɔ tiɲɛ kuma bɛɛ an k'a lajɛ ka ɲuman kɛ dan dɔrɔn tɛ k'a fɔ ko an ye sifin an bɛ nin an yɛrɛ yira mɔgɔw la an ka alabo siraw ta an kana Wajulu kɛyɔrɔ la an ka conseils lamɛn tiɲɛna karamɔgɔ ka déplacement su in na n'o ye Serifukɛ den cɛkɔrɔba ɲuman den vraiment exemple don et puis ne yɛrɛ wasara ni ko yɛrɛ ma cɛya tiɲɛ yɛrɛ la a ka di n ye ala an ka photo kelen ta parce que n b'a ka Wajulu suit kosɛbɛ a bɛ ne yɛrɛ bilasira n ka diɲɛlatigɛ la tiɲɛna an bɛ baara min na a ma nɔgɔn n'a fɔra ko sifinya baro a kuma ka ca n'an ma Wajulu lamɛn tiɲɛna an bɛ fili kuma caman parce que sifinya tɛ damatɛmɛ kojugu ye président tɔgɔ la n bɛ Amsar bɛɛ fo n bɛ foli fana kɛ ka tila ka dugawu kɛ ala ka hinɛ la ala ka yafa ma foli min bɛ ne da président tɔgɔ la ani kɔkɔ sifin bɛɛ tɔgɔ la o ye nin ye karamɔgɔ den min nana fɛn min ma natɔ sɔrɔ ala kana to o k'a tatɔ sɔrɔ. An bɛ nafa kelen kelen bɛɛ lajɛlen fo ni silamɛya ka foli ka bɛɛ waleɲuman dɔn an jɛra kana fara ɲɔgɔn kan nin kɛnɛ sanuma in kan an denkɛ ka sangafo la n'o ye an denkɛ ka tile 40 kɛnɛ ye dusukasi kɛnɛ don nisɔgoya kɛnɛ don nka an ka di ala ma ka d'a kan o de fɔra albaqa'u lillah dumuni o ye ala ta ye o tɛmɛnen an b'an ka Serifukɛ fo k'a waleɲuman dɔn n'o ye Sherifu Ibrahim Haidara ye a ka hɔrɔnya la a ka adamadenya la a ka bilasirali ɲumanw na an k'a ye nin kɛnɛ in kan surtout an den min fatura o ye funangɛni ye funangɛniw ka ɲɛmɔgɔ Mali fana kɔnɔ o de ye welela nin kɛnɛ in kan k'a kana an hakili lajigi k'an dusu salo o ye ala tanu ye o ye fɔlɔ ye filanan fana Serifukɛ an wasara nin ye Serifukɛ ye fɛn kɛ bi min an tɛ ɲinɛ a kɔ yanni an saya don cɛ maa caman bɛ kɛnɛ kɔnɔ u t'a kalama o ye gindo ye nka bi ne y'o seereya kɛnɛ caman kun bɛ Serifukɛ kun bɛ se ka taa yen nɔ su in na e kun kan ka taa yen de fana nka i y'a kanu k'i bɛ na Kati yan i y'o fɔ ne yɛrɛ ye k'i ye Kati de suganti k'i bɛ na Kati kɛnɛ kɔnɔ ka d'a n'a kɔrɔ kan ka d'a kan i fa ye sira min yir'i la i bɔr'o sira de fɛ an karamɔgɔ Fasigi bɔra k'a fɔ cɛkɔrɔba y'a yira k'a fɔ n'a kun y'a dɔn ko juma don a kun bɛ juma sali to yen ka na bɛn a ma e bɔra kala min bi ko su in na ye an den ka sanga kɛnɛ ye i ye Bamakɔ kɛnɛ bɛɛ to yen ka na o tuma i y'i fa ladege an b'i fo la k'i waleɲuman dɔn ala k'a ɲuman to an kɔnɔ ni n ka vice président min kɛnɛ kɔnɔ Sulemani Sidibe groupement jeunesse bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la an bɛ dugawu kɛ ala ka kɛnɛ in ala k'a ɲuman wuli a sigikun ye sangafo min ye ani hinɛ lase min ye ala k'a se an ka forow bɛɛ lajɛlen ma assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sherif Ibrahim Haidara n'ale ka duwawu don ani bilasirali k'an ye Sherifula Duba tɔgɔya la fɛn min sɔrɔla olu la an ka jɛ an ka ɲɛmada olu fɛ. Bismillah khaliqil lazi mala qulubana bil iman. Allahumma salli ala Muhammadin
وعلى آل محمد وسلم. نعم. أما لفو كعلى بركة كعلى ولي مندو. نعم. من كسولي كرام المصطفى صلى الله عليه وسلم. أنا سودين سنم. نعم. أنا كصحابة جمع. جه. من على دلي من كناين كام. نعم. كفران بلا جلين كا أرما كشيان إنما جديران بلا جلين كام. آمين الله سبحانه. لا كنا مالو. آمين. لا كنا نبلا. آمين الله سبحانه. سان هربي على بلو على ما ديرام. آمين. سجي كومي. نعم. ودولن تنين أوشلا. جه. واتي دي. Sikatala. Idra. Me wati de buluma. Sikatala. Go. Say. Naam. Abike. Wallahi. Ma haklima e moy. Ni nana kalan kana ga walma ni bi seri yere jaddu ngodo. Je. Bi do ki yere juana. Naam. Labanko. Sikatala wudu. Idra. Sunabi kera. كفى بالموت وعيزا. نعم. كرا دوكوتي صلى الله عليه وسلم. وسلم. أكو سرا وسرا وجري. Sikatala fiu. Idra. نبا نينا أو فيا. نعم. أي دوغ نير ميمي كا وجلوك. لبانو نيمانا. نيرا كا دوغ أو يلبانو نيمانا. Sikatala fiu. دمنت. نعم. كو بد دمنت كدي. نعم. نربوك الأمور بخواتمها. جه. ودو. كو لبانو نيمانا. والله ودو فيو. Idra. Ang bi chachaman do misri chawdo. Sikatala. Ngabi rubi yorolo ni misri kacha. Allahu akbar. Idra. Wala. Ani do yore jerani dine mbara la nyonfe. Ngabi ru yoro kacha. Do kire. Sikatala. Ni ka tegundro bi do kire. Sikatala fiu. La bankula. Wallahi. Ema shaitan. Naam. Ale de kun ala ka on de confiance. Allahu akbar. Don mo ko duguro yoro ka do. Naam. Shaitan te maturu yoro mina. Kay. Ala batu ko jugu. Allahu akbar. Kulbaldu. Idra. Yoro na mena etema katibe soro soro la. Amala. Apesero. Idra. Ko duguro berbuga ga fo. Naam. Shaitan tala. Sikatala. Na ala ya ke. Ha. Kuma be mun no fe. Wala. Shitane buyara ka ga karamgo bay. Naam. Ka ga wali bay. Be ba le de ni bi fa gerala la bi se shitane de mo. Sikatala. Mana minane ala ko meleko ma ko ya pere. Naam. Mena do tachien ka bonga hinena. Aha. Meleke betaro to ka ta shitane fi. Naam. Do ke anye ala ka mbo ala. Kay. Samiyu. Ni meleke grupu do nana. Naam. Grupu wara ba labe kana. Ni mbebo ka ran do ni shitane fe ko ala ka no lu ye halakilina. Allahu akbar. Kay. Shitane be do ke grupu be. Aha. Oma aye do ke mo ala mo so ru senga yala. Na shitane ra nyine na ko aka nga do nyina ere. Kay. Oma laba ma nyamuna. Naam. Parce shitane nyine na ale ka bo ale bi niveau mina ko bo. Kay. Ka fo mo wora ma ko do kenyi. Allahu akbar. Ale bolo ale laba garanti le no ka ba parce ale de ala ka de confiance. Allahu akbar. Oma o yera bayani o jageleya. Naam. Ayera la o ya le dese ka mo dili ko do ka ye. Ale re de kera ma kuna go foli. Allahu akbar. Haidara. O mo munu miya. Naam.
ni aw nana nin kɛnɛ kan ni aw bi kɛnɛ o kɛnɛ kan a y'aw miiri jumɛn na laban ko ale ka gɛlɛn dɛ parce que i ye min ye a bɛɛ bɛ laban ko kɔnɔ e ye min ye e yɛrɛ y'o dɔn i bɛ se k'i jala gɛlɛya k'an bulon i bɛ se ka burumusi don i bɛ se ka gulokiba don ayiwa i bɛ se ka kɔlɔsi yɛrɛ minɛ ka taama nka dugawu kɛ laban ko la nin bɛɛ b'i bolo nka i yɛrɛ ye mun ye i b'o dɔn ko in bɛɛ bɛ laban de kɔnɔ ala ma laban ko ɲuman na n balimakɛ n'o ye Jalo ye denkɛ min banna n'o ye Madani an b'o de ka kɛnɛ kan ka fara an balimakɛ Burama Kulubali olu fila ka kɛnɛ an b'o de kan ka Kati bɛɛ fo mɔgɔw ye baara ja don an na saya mɔgɔ jɛɲɔgɔn bɛ saya tɛmɛ mɔgɔ kan a kɛcogo ɲuman n'i nana ye k'a fɔ i den banna walima i ba banna walima i somɔgɔ dɔ banna sigiɲɔgɔnw yɛrɛ nana kɛlɛ barangali nɔfɛ ko k'a d'u ma o bɛ dɔɔnin fo adamaden na saya la dɔw nana ni takulaw ye dɔw nana ni dɛgɛw ye dɔw nana ni mun jɔn bɛ se mun na bɛɛ y'i seko kɛ ko karisa ka mɔgɔ dɔ taɲana o bɛ dɔ fo mɔgɔ la o tuma an bɛ Katikaw fo ka Hamsariw fo ka kanubagaw fo kabi Bani Ngaraw ma sigi mɔgɔ da y'i se ni se tun bɛ ninnu kelen kelen fɛn o fɛn furu ninnu kelen bɛ wuli mais o se t'an ye min se b'an ye o ye ka Ala wele i ka tila k'an ye k'a fɔ an sen n'an bolo bi yan dusukun b'aw fɛ o de ye se dan ye mais ni se wɛrɛ b'o kɔfɛ o tun bɛ kɛ faqidu shay la yuti fɛn min tɛ mɔgɔ bolo tɛ se o tuma an bɛ Katikaw fo o kɔfɛ ka jɛɲɔgɔn sira ni teri sira ni furu siraw ka sira in bɛɛ lajɛlen fo a ma nɔgɔn dɛ a sabali Ala k'a di an ma den seli a tɔnɔ don waati ma o ka taa cogo dɔw la a bɛ mɔgɔ tɔɔrɔ ni limaniya tɛ a ko man di ni sabali tɛ a ko man di mais Jalo an b'a fo an b'an balimakɛ fo walahi i bɛ cɛw dɔn tumana min na ni lajarabi ye cɛw sɔrɔ Ala ko ten de ko y'aw bila ka na diɲɛ na ni yabluwakum ayyukum ahsanu amala n'aw teste a bɛɛ bɛ nin kɔnɔna na y'aw bila ka na k'aw lajɛ de n bɛ dɔ kɛ waritigi ye n b'a to sɔrɔ la bitigi falen tumana min na n bɛ taa minɛ bitigi bɛɛ la yabluwakum n bɛ dɔ kɛ fantan ye foyi t'a bolo a bɛ kɔlɔbɛ na don dɔ la minisiri dɔ bɛ n'o ta k'o k'a ka charge de communication ye ka o pɔsi fa liyabluwakum sisan e kun ye fɛntigi ye taa minɛ n'i ka bitigi la i dunkun bɛ taa seli misiri kɔnɔ o tuma taa minɛ n'i bitigi la i bɛna misiri bila wa
Idra. Ay bina dimala ko fo ka se misiri blalima Ada. ko mo be Sikatala ude. ni toro do so do yo ba ko anga nyeni Uli bal. nala masaka dama chef na ko Naam. Allahu akbar. wuzu ga chefi ka naji mi do bi wuro ya va be Sky. fo ku yere fi tati mena shite Allahu akbar. Idra. Barachi idra. ala ko e sona kan ngene na ne mi here ke e Naam. ninga fon seriya e ne sarata Sky. o kuma ni to juro Allahu akbar. Allahu akbar. ne mi ye dendi e ma Naam. nye demine i kasira ka kuma caman fɔ ne ala ma ko ne ala kulo b'a la Allahu akbar. do wolola ka sa e ye ja dɔ sɔrɔ denko la hali n'o kɛra militi 3 ye hali n'o kɛra tile 3 ye hali n'o kɛra san 1 ko e ye ja dɔ sɔrɔ o la ka a minɛ k'a gɛrɛ i yɛrɛ la Talo kera. Idra. mais dɔw wolola ka sa o ma den sɔrɔ Wallahi mo fana kera koy. ne y'a den min ma k'a bosi e la e bɛ ka kasi ta e bɛ ka nin bɛɛ fɔ ala ma o tuma maa di minnu ma dun Sky. i jantu yɛrɛ la dɛ Cha. lajarabi wagati kumakan bɛ contrôler ala fɛ Sky. jɔn mina mun bɔ a da jɔn mina réagi cogo di Allahu akbar. i janto lajarabi gɛlɛma waati la min b'i bu i la Allahu akbar. Sky. Naam. n ye wari di e ma foyi kun t'i bolo Cha. liya bolo wa Wallahi odo ko. ayiwa i ye wari sɔrɔ Naam. i kun bɛ taa misiri la i fantana ma ka taa ala deli ko wari bon ala ye wari di ma yala i bɛna continuer ka ala wele wa Allahu akbar. i ma lajarabiw ye Cha. nisɔndiya lajarabi nisɔngoya lajarabi Sikatala. a bɛɛ de ye lajarabi ye Allahu akbar. Odo. Idra. ɲɛnɛmaya yɛrɛ bɛɛ bɛnnen don lajarabi de ma Sikatola. Sikatola. liyabluwakum ayyukum ahsanu Naam. munna i b'o dɔn nisɔndiya b'a la ala ye warini di mɔgɔ mɔgɔ ma i lajarabi Sikatala. Lajara. i lajarabi la ye jumɛn ye fantan minnu bɛna yala i bɛ ka k'u sɔn wa Naam. dɛsɛbagatɔ minnu bɛ yan yala i jantor'u la n'o wari ye wa Cha. i ye mun kɛ i n'o wari ye Ani. Allahu akbar. i ye sinji tugu wa Naam. i ye balimaya tugu wa i ye mun kɛ n'o wari ye nin bɛɛ bɛ ɲininka kelen kelen Sikatala. Leke. Idra. o kuma jɔn kan k'i janto nin na Naam. ne tɛ taa ni kuma in ɲɛfɛ mais a k'a dɔn an bɛ kɛnɛ min kan Naam. nin ye wajibi de ye Sikatala. Idra. ala subhanahu wa ta'ala ko kullu man alayha Naam. fanin Cha. a ko mɔgɔ mɔgɔ bɛ nin dugukolo kan don dɔ la a bɛɛ lajɛlen bɛ taa Uli baldo feu. Allahu akbar. Idra. wa yabqa wajhu rabbik zul jalali wal ikram Sky. Allahu akbar. sew bi ban Naam. nafolow bi ban tɔgɔw bi ban Cha. fɛn bɛɛ bi ban min bi to yen o ye ala ɲɛda de ye Cha. Odo. Sky. balimakɛ Naam. n balimamuso nin don jɔrɔ Sikatala. Idra. o kɔni nɛgɛnɛ wallahi sew bi ban Naam. an bɛɛ bi segin don dɔ la ka taa ɲɛ coro ala ɲɛ na Uli baldo. Feu. Leke. o b'i sɔrɔ cogo di Naam. o don ka gɛlɛn Cha. Odo. i ni minnu bɛ k'a fereke k'a di ɲɔgɔn ma yan o si tɛ taa i nɔfɛ Wallahi. Sikatala. n'i ti ɲuman sira kan Naam. i ni minnu bɛ taa maki la i ni minnu bɛ taa dɔrɔgu min ɲɔgɔn fɛ Cha. i ni minnu bɛ taa dabalijugu kɛ waliden na ɲɔgɔn fɛ ayiwa i ni min bɛ jogo juguya la ɲɔgɔn fɛ Allahu akbar. o si tɛ don e nɔfɛ i kelen de taara fɔlɔ Wallahi. Kelempe. Idra. nin don kan ka jɔrɔ fɛn min don a ma si dɔn Cha. a ɲɛ ma dɔn Abada. Ndon feu. ala yɛrɛ y'o ɲɛ dogo mɔgɔw la Naam. f'i ka taa de Sikatala feu. an bɛ ka kuma o kuma fɔ a bɛɛ ye kuma dɔ de Aha. mɛ f'i ka taa de Uli baldo. wakiw bɛ yen Aha. bon maa dun ma taa ka segin ka na ɲɛfɔ an ye Aha. bon hali ni e ma taa i b'a ye ala cɛ y'a dɔn ko ko in ma nɔgɔ Sikatala de. Bɛɛ b'a dɔn. ee
baliku belebele jamja kwale o sirle dale tɛgɛ mɔsɔni se foyi t'a ye min bi 100 kilo ta min bi 200 kilo ta k'i jɔ n'a ye o jɔlen dimɔgɔ filaw la bi denmisɛn bi ɲɛgɛnɛ k'a kan hali wuru bi ɲɛgɛnɛ k'a kan a tɛ se ka wuli a tɛ se ka foyi k'a yɛrɛ walahi o ma nɔgɔn e yɛrɛ saya tɛ ɲɛnamaya la e yɛrɛ k'i tɛgɛ da i da la k'i tɛgɛ da i nun na ka i ɲɔ couper tan seconde 30 kɔnɔna na i ɲɔ couper seconde 30 ni i tilal'o la i bɛna fiɲɛ sɔrɔ cogo min na o bɛna lafiya min d'i ma ka nin couper de ko nin de bɛna couper ka jɔ pewu a tɛna min kɔfɛ o man ɲi o kuranɛ ko a bɛ kɛ ten mun a ko ni b'a daminɛ duguma de ka yɛlɛ ne ye waritigi ye a mago t'o la a ye waritigi caman ka bulonda kɔngɔ sa ne ye tɔgɔtigi ye o t'a la tɔgɔtigi caman taar'i da ne ye dɔnnibaa ye niminɛ mɛlɛkɛ mago t'o la dɔnnibaa taara caman taar'i da ne cɛ ka ɲi sara bɛ n na n fɔrɔmu ka ɲi a ka jugu o yɛrɛ ma n'a nana daminɛ senyanfa in fɛ a bɛ to k'o sama ka yɛlɛ min ko k'a y'a to ne ka n ta kɛ ko ne ta waati ma se ne ko denmisɛn fila minnu taara olu tɛ dɛ ni tun y'a fɔ jɔn ye an sigiyɔrɔ na ko tuuru bɛ se ninnu ma an kun bɛ da la an b'a fɔ ko ninnu bɛ anw ta kɛ an b'a ko ninnu bɛ seli anw ma nka anw seli olu ka bi o ma sayatigi y'o de fɔ a ko yaati baktatan a bɛ cun de ni saya tun b'a na waati fɔ a kun t'an sɔrɔ a sen mana ja cogo cogo dɔ bɛ boli a ye ni kɛnɛminɛ kun don musa yɛrɛ ma kun tɛ bɛɛ sɔrɔ nka a bɛ cun de i ni mɔgɔw bɛ te min ɲɔgɔn fɛ a bɛ yɛlɛ ɲɔgɔn fɛ i yɛrɛ ni muso a bɛ seri d'i ma i b'a laban sɛbɛkɔrɔ dasi fo ka tila ka kɛlɛ kɛ k'a ma caya i bɛ t'i da i tɛ wuli muso caman ko jama i jɔ n ka wusula dɔ kana o taara wusulan dɔ cɛ bɔra ka taa ka ci la sɔni cɛ ka segin k'a bɛ n'i da wusulan kɔrɔ cɛ kelen ye sisi sama walahi a nana sɔrɔ muso ni diɲɛ fara la yaati baktatan a bɛ cun fɛn min bɛ yen ko a tɔgɔ Cungabugu o tuma labɛn de b'o sabati o ka n'i nɛgɛ dɛ ni nana daminɛ sen na Uzaya a b'o faga ni muso ɲuman ba in cɛ ɲuman ba in jɛman ba in finman munumuni o sen fagara mun bɛ mumini cɛw ni mumini musow fitinɛ فتن المؤمنون والمؤمنات ثم لم يتوبوا فلهم عذاب جهنم قرآن ko cogo di a ko muso minnu kun bɛ taama k'u yɛrɛ yɛgɛbɛ cɛw k'u ye k'u nege minɛ ayiwa o dalen ni minɛ selen kunbere ma ka na se woro ma ka o yɔrɔ bɛɛ faga o dalen to yen cɛ min kun bɛ taama ni ala ka sen dilen ye ka taa walimusow nɔfɛ ka taa ala tanamakɛ yɔrɔ la ni minɛ daminɛnen o sen fagalen k'a sama ka n'a bila fo kunbere la a bɛ se kunbere la waati min na o b'a sɔrɔ su wasira mɛlɛkɛ bɛ tila k'a dasi ka na n'a ye ka na se bara kɔrɔ o b'a sɔrɔ a gɛlɛyara
o b'a bɔ bara kɔrɔ ka na n'a ye kɔnɔbara camancɛ la o ka gɛlɛn dɔ in ye su bɛ mun na ni minɛ b'a daminɛ e ni mɛlɛkɛ bɛ ɲɔgɔn na e ni mɛlɛkɛ bɛ ɲɔgɔn na a bɛ bɔ yen ka na se o kuma disi ma o waati ka gɛlɛn a bɛ bɔ disi la ka na se ŋɔnɔ ma waati min na o waati n'i y'o ye i kan ka siran Ala ɲɛ la ilaha illallah i b'a sɔrɔ su kɛrɛfɛmɔgɔ dɔw b'a fɔ banabaatɔ dɔgɔtɔrɔso la a selen kan ma a bɛ k'a ka da yɛlɛ a bɛ k'a ka datugu a bɛ k'a ka da yɛlɛ ɲɛw coronnen don kunkolo bɛ taa yan fɛ kunkolo bɛ na yan fɛ faama senko la waritigi bɔ yen jamatigi bɔ yen nin tɔgɔtigi bɔ yen dawulabatigi o de daw bɛ ka yɛlɛ bi soso ni dimɔgɔw bɛ don da in kɔnɔ k'a k'u ka siratɛmɛ sira ye da in tɛ se k'a fɔ k'u ka bɔ ɲɛw coronnen don kɛrɛfɛsigibaw b'a fɔ jiko don wa a ye na ni ji ye o k'a sɔrɔ i ye ɲuman kɛ n gɛrɛla Ala la o bɛ ji min d'i ma ko a y'a kɛ sumalen a kana suma kojugu a kana kalaya kojugu o ji min bɛna d'i ma ni o sumalen mɔgɔw ka hakilina na o min bɛna di ni o bɛ don su ŋɔnɔ kɔnɔ n'o y'a sɔrɔ i tɛ ɲumankɛla ye Ala b'o de ji yɛlɛma k'o kɛ ɛtɛ ni volcan ye olu bolo k'u bɛ ka ɲɛ ma nka waa k'i nugu bɛɛ tiɲɛ o ji se i nɛma i b'a fɔ a ye sabali aw ɲɛ tɛ nin ji goniya cogo la Ala kama aw kana nin kɛ da n'o kɛra su b'i k'u fori ka bɔ a kɔrɔ bawo k'a y'a d'a ma k'a mago b'a la o b'a d'i ma i bɛ tila k'i kun fori ka bɔ yen u b'a fɔ k'a y'a d'a ma ko nin de b'a wuli a mago bɛ ji de la o b'a ka gonima d'i ma wallahi o se bɛ Ala ye mun kɛra a bɛna bɔ o la ka so la o tuma a bɛ ŋɔnɔ bisi k'a bila dɔɔnin a bɛ ŋɔnɔ bisi i bɛ fiɲɛ ɲini sɔɔni n'i ye fiɲɛ sɔrɔ a bɛ tila k'a couper n'o y'a sɔrɔ i bɛ fiɲɛ 10 degré sama a b'a diminuer ka n'a bila 3 degré la daw bɛ waga nu bɛ waga fiɲɛ bɛ don sira o sira fɛ o bɛɛ bɛ ɲini a bɛɛ bloqué don fanga banna Ala ye sira bɔ yen ni tiɲɛ ɲɛ b'a bɛɛ la o b'a sɔrɔ i yɛrɛ dalen don min na k'i ka mɔgɔ don o b'a la ko a ye sira d'a ma joona ni ka taa an bɛɛ k'an yɛrɛ sɔrɔ su tulo bɛ na a ma sa fɔlɔ bɛɛ bɔlen mɔgɔ kelen min don o bɛna lajɛ b'a fɔ e kɔni an y'a dɔn e bɛ taa tan a laban ma ɲɛ dɛ k'a da o ka ta k'a ɲɛ curu ta hali ni ne b'a dɔn ko ne tere man ɲi su tulo bɛ na sɔnni a ka sa nka a tɛ se ka kuma ala n'i bɛ ɲuman k'a kɛ o ka n'i nɛgɛ n'i ye da di su dɔw ma k'u ka kuma u bɛ sa tugun bilahi lazim taaba dɔw bɛ yen ni k'u ka segin ka na diɲɛ na min kɛra u ka n'a ɲɛfɔ a fɔtɔ ni bɛ minɛ u la kura k'o ɲamina dɛ an balimakɛ n'a nana se ŋɔnɔ ma min ka jugu a bɛɛ ye a bisilen sisan ɲuman ni juguman bɛ na i bɛ su caman ye min b'i kunkolo bɔ yan a bɛ tila ka na n'a ye yan a bɛ tila ka bɔ n'a ye yan a bɛ na n'a ye yan o waati b'a sɔrɔ mɛlɛkɛ bɛ k'a ka n'a ka ɲuman n'a ka juguman ye jira a la inna allazina fatanul mu'minina wal mu'minat a silamɛw futinɛ u sara a kan o tuma ŋɔnɔ minɛni
ala bino papier jira meleke bino jira k'a fɔ i ye sunba minnu futinɛ i ye gulɔ minnu min i ye ala kotali minnu kɛ o papier filɛ su ɲɛ mana da o kan a bɛ tarawaso ka na n'a ye meleke bɛ tila ka n'a bila yan a bɛ tarawaso ka na n'a ye meleke bɛ tila ka n'a bila yan a ɲɛ mana taa yɔrɔ o yɔrɔ a bɛ épinglé ni mi bɔ gɛlɛya la wallahi kitabutigi ko ni nin bɔra o juguya nin bɔlen farikolo la o juguya farikolo kumunen a b'i n'a fɔ mɔgɔ sen y'a fɔ a bara mɔgɔ sen karilen n'a ma dɔn k'a karila i sunɔgɔra o kumunen ni tɛgɛ magar'o la o bɛ dimi cogo min na ko a b'i n'a fɔ ni bɔra farikolo la farikolo bɛ t'o dimi kumu de la. An bɛɛ Sherifila TV lajɛbagaw Mali kɔnɔ Mali kɔ kan foli ni wale ɲuman dɔn o ye aw de tɛ aw minnu sɔgɔlen don Sherifila TV la o wagati bɛɛ lajɛlen na nin tun y'an ye Kati an karamɔgɔ a n'an ka ɲɛmɔgɔ n'o de ye Ustaz Fadil Ahmed Jalo ale den ka tile 40 saraka bɔ Jamiyatu Ansarudine tɔnden minnu sigiyɔrɔ bɛnnen don Kati n'a lamini kan u bɛɛ lajɛlen farala ɲɔgɔn kan ka wajibi kɛnɛ min sigi nin tun y'an ye o kɛnɛ kan an b'a ɲini Allah subhanahu wa ta'ala fɛ duwawu minnu donna Ala k'a bɛɛ lajɛlen minɛ kumakan sanuman minnu fɔra Ala k'an kɛ jɔn kunnandi ye ka kumakan ninnu wale k'a ɲini Ala fɛ an ka jamana n'o ye Mali ye cɛ bɛɛ ni kan bɛɛ Ala k'o don jamanaden kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen na bamatɔ Ala ka hinɛ a la Ala ka yafa k'a ma Ala kun y'aw garisɛ don min na o de ye nin ye an b'a fɔ Ala ka sigida wɛrɛ yira an na salamu alaikum wa rahmatulahi ta'ala wa barakatuh shukran lakum wa barakallahu fikum